Chuka Shurifla tiliflabaw anga folini anka walimbando be kata bela jilenyi amunumbe kabe kan fla jamana konya fukata si ɲɛ fantan ani nani anga foli ananga walimbando be kata bela jilenyi amma foko Allah taala ka hɛrɛ jidi ani aw bela jilenyi ni aw ka émission ye aw ɲɛkɔrɔ émission min bɛ sigi aw ye sanga ani waati tunga ani balaka wuli tunga ye émission ye ina fɔ aw b'a dɔn cogo min na émission min do a nana ka hakili jagabɔ di ani aw bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila ka aw hakili jigin a ka kokɔrɔw la a ka kokɔrɔ minnu tɛmɛna aw la a ka kokɔrɔ minnu dogola aw la san caman tunga ye émission min ni a nana ni o bɛɛ lajɛlen ni ka tila k'aw nisɔndiya ni ka tila ka donbolo di aw ma donbolo min ni aw kun sigilen tɛ ni a ye tunga ye ni émission ye an y'a fɔ aw ye siɲɛ caman k'a fɔ an min b'a min ka dɛmɛ min kɔnɔna na hali bi o de ye Musa Danbɛlɛ chaîne feerela don ale bɛ taa chaîne ta jamana caman na i n'a fɔ e dun n'a ɲɔgɔnnaw ka taa chaîne lakikaw ta ka n'a di jamanadenw ma yaasa k'u pari ka ɲɛ maa min b'a fɛ a muso ka pari ka ɲɛ fo i k'a to k'a filɛ kuma bɛɛ e ka se Musa Danbɛlɛ ma n'Ala sɔnna ma i na parifɛn sɔrɔ min bɛna kɛ sababu ye k'i muso pari o tɛmɛnen fana kɔ ɲininkali ye saba ye an bolo Musa ka dɛmɛ kɔnɔna na Musa min ni a bɛ chaîne caman feere i n'a fɔ n y'o fɔ aw ye ka tɛmɛ cogo min na n'i bɛ fɛ ka Musa ka yɔrɔ dɔn e ka se Lixiboté Boubacar Keita ni sitɛrɛw ka da la ni tɛmɛnɛw ka da la dɔɔni dɔrɔn i bɛna se carré dɔ ma n'u b'a fɔ a ye rue Brielle de lui o carré fɔlɔ min n'i bɛ s'a ma e ka don carré kɔnɔ i ka taa ɲɛfɛ dɔɔni dɔrɔn i bɛ taa Musa Congonen sɔrɔ Lixiboté ba dɔ da la a n'a ka chaîne yelenbaw n'Ala sɔnna a ma ni sela ye i n'a dɔn k'a fɔ ko Musa bɛ ko kunna ye Musa an bɛ dugawu dɔn k'a ye ko Alahu taala ka sugu diya Alahu taala ka laɲiniw sabati ayiwa ɲininkali ye saba ye ɲininkali min ni aw b'a dɔn cogo min na ka kɔrɔ hali bi an bɛ jatedenw de la jateden minnu n'a kun dogola aw la bamanankan na fɔlɔ an ka jateden minnu tun bɛ wele cogo min na bamanankan na an ka maakɔrɔw fɛ n'an ka kokɔrɔw la hali bi an b'o baara kelen de la k'o daw ɲɛkɔrɔ n'Ala sɔnna a ma jateden dɔrɔmɛ 80 o bɛ fɔ cogo di bamanankan na dɔrɔmɛ 70 o bɛ fɔ cogo di bamanankan na dɔrɔmɛ 90 o bɛ fɔ cogo di bamanankan na ni jateden de b'an bolo ka yaala kɛ n'a ye a ma sɔrɔ fɔlɔ nka ni Ala ye maa min garisɛgɛ a la chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'o di i ma i ka t'o kɛ k'i muso pari n'i ye muso ye k'o d'i ma i k'i sɛbɛkɔrɔ pari n'Ala sɔnna a ma an bɛna o baara de kɛ n'o tigɛla min na an bɛ jalakɔrɔjina lamini na n'a tigɛla min na n'Ala sɔnna a ma ani aw an bɛɛ lajɛlen na o ye inshallah an ka tɛmɛ ni baara ye fana karamɔgɔkɛ i ni ce an ce n y'a dɔn basi foyi t'e la non basi foyi tɛ n na alhamdulillah ni ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di e ma k'e ka taa di kɔmuso ma so ye a k'a sɛbɛkɔrɔ pari n y'a dɔn o bi diya ye kosɛbɛ dɛ kosɛbɛ bɛ diya n yɛrɛ o bi diya ne yɛrɛ ye dɔrɔmɛ 70 bamanankan na ne bɛ fɛ k'o de fɔ ne ye n'i y'o fɔ n ye n bɛ chaîne di ma i bɛ taa di kɔmuso ma ye 70 bamanankan la bon tiɲɛna n tɛ se k'o dɔn dɛ awɔ dɛ n tɛ se k'a dɔn cogo min na bamanankan dɛ o tuma na e t'i fɛ maramu ka pari wa n b'a fɛ k'a pari minɛ mais bamanankan la 70 fɔ cogo wɛrɛ n kɔni bɛ min dɔn o 40 de ye bamanankan kɔni b'a fɔ ma ko dɛbɛ mais 70 ta in bon n hakili bɔra o kɔ dɔɔni tiɲɛ de ka fisa ni y'a ɲuman ye n'o tɛ kɔmuso kun parili kun ka di ne yɛrɛ koyi nka Ala m'a latigɛ Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci karamɔgɔkɛ n ce n ce hɛrɛ sira somɔgɔw n y'a dɔn basi foyi t'e la basi foyi tɛ alhamdulilayi ni ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 k'a di e ma k'e ka taa di kɔmuso ma so ye n y'a dɔn o bɛ sɔn ka diya e ye kosɛbɛ o bɛ diya n ye o bɛ diya n ye n yɔrɔ a parili kɔni ka di i ye bisimila 90 bamanankan ni 90 bɛ fɔ cogo di bamanankan na ne bɛ fɛ k'o jaabi de di ne ma 90 bamanankan karamɔgɔ o ye n bila nin yɔrɔ in na yan n ko ye n bila nin yɔrɔ in na yan i t'a to a k'i ta o ye n bila nin yɔrɔ in na 90 bamanankan n'i bɛ k'a fɔ filakan la ou bien bamanankan kan wɛrɛ la n bɛ se k'o faamu dɔɔni mais a bamanankan a ye n bila dɔɔni a bɛ ɲɛ sa o nka Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira ne n'e la i ni baraji merci karamɔgɔkɛ n ce n b'a n ce somɔgɔw n y'a dɔn basi foyi tɛ e la yan alhamdulilayi ne ni ka kɛnɛ basi foyi tɛ n na ne ye chaîne ɲɛnama
wanan bɛ min sɔrɔ k'a di e ma k'e ka taa di madame ma so ye a k'a sɛbɛkɔrɔ pari e ɲɛkɔrɔ ɲɛ dɔ bi diya ye dɛ kojugu o bɛ diya ne ye kojugu ne ka madame ka di ne ye cogo min na o bɛ diya ne ye dɛ ɔ n'a ka di ye e diɲɛ ka nin jaabi sɔrɔ dɔrɔmɛ 80 bamanankan 80 tun bɛ wele cogo di fɔlɔfɔlɔ bamanankan na 80 bɛ wele cogo di n bɛ fɛ k'o fɔ ye 80 bɛ wele cogo min na fɔlɔfɔlɔ bamanankan na o ye bamanan maninkɛmɛ bamanan maninkɛmɛ bamanan maninkɛmɛ bamanan maninkɛmɛ bamanan maninkɛmɛ o de ye ka jaabi o ne ka jaabi ye awɔ karamɔgɔ i tɛmɛna kɛrɛfɛ dɔɔni bon karamɔgɔ n bɛ min f'i ye sɔɔni tun b'a sɔrɔ se ka na ye ayi n tɛ se ka na ye o tuma o tɛ baasi ni ne ye chaîne garantie valeur ma min valeur bɛ t'i jɔ 4000 k'a di e ma k'e ka taa di kɔmuso ma so ye o bɛ sɔn ka diya e ye dɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de o bɛ diya ne yɛrɛ ye karamɔgɔkɛ baasi tɛ dɔrɔmɛ 90 bamanankan n bɛ fɛ k'o fɔ ɲɛna n k'i ka donbolo d'i ma 90 bamanankan o ye 100 ni 10 ye o ye 100 ni 10 ye 100 ni 10 e tuma i t'i fɛ madame ka pari ya n b'a fɛ a ka pari n b'a fɛ a ka pari i t'i banba dɔɔni kɔni tɛ chaîne bɛ fɛ ka taa k'i to yen sa dɛ 90 kɔni o ye bamanan 100 ni 10 bamanan 100 ni 10 o kɔni o ye 90 ye n y'a dɔn dayɛlɛmana tuguni bamanan 100 ni 10 a bɛ ɲɛ sisan karamɔgɔkɛ e ka cɛsiri bonyana kojugu ɲɛ yɛrɛ la a kun ka di e ye kɔmuso ka pari a kun ka di ne yɛrɛ a ka pari nka ni ala ma min latigɛ o tɛ kɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci ne ba i ni ce nse somɔgɔw bɛɛ de denbaya don ala ka garijɛgɛw foni ala ka sababu ɲuman k'an kisi sababu jugu ma ala ka haminankow bɛɛ ɲɛ n y'a dɔn ni e denkɛ ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 k'a di ne ba ma a ka sɛbɛkɔrɔ para la n y'o dɔn a bɛ sɔn ka diya ne ba ye dɛ ni ne denkɛ ye chaîne garantie 4000 ta ɲɔgɔn di a bɛ diya ye awɔ ne ba ala k'a nɔgɔya dɔrɔmɛ 70 bamanankan na fɔlɔfɔlɔ 70 tun bɛ wele cogo di bamanankan na ne bɛ fɛ ne ba k'o fɔ ye n ka chaîne d'a ma a ka sɛbɛkɔrɔ para la est ce que e ba ka dɔn ta bɛ so baba ale ba ka dɔn ta tɛna se nin ma dɛ ne ba i dun parili ka di i den sa dɛ yarɔ dɛ an ka da ala ma a bɛ jan ala ka sɛbɛrɛ yira n na merci karamɔgɔkɛ i ni ce Mbaa ni ce n y'a dɔn baasi foyi tɛ e la non man dɔrɔn foyi tɛ n na nin waati la ni ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di e ma k'e ka taa di kɔmuso ma so ye e ko fɛn bɛ diya e ye ka sago ka di o bɛ diya n ye kojugu awɔ o bɛ diya n yɛrɛ ye dɔrɔmɛ 90 bamananw tun bɛ tɔgɔ dɔ wele 90 na lawale la n bɛ fɛ k'o tɔgɔ fɔ n ye 90 bamanan 100 ni 10 bamanan 100 ni 10 bamanan 100 ni 10 o de y'i ka jaabi ye ɲɛ yɛrɛ la tɛmɛna kɛrɛfɛ i tɛmɛna kɛrɛfɛ n'o tɛ kɔmuso kun parili kun ka di n yɛrɛ ye nka ala m'a latigɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci ne ba i ni ce nse n ce n y'a dɔn baasi foyi t'e la baasi foyi tɛ n na ne ba ni e denkɛ ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di e ma i k'i para la n y'a dɔn a bɛ diya e ye kosɛbɛ a ka di n ye a bɛ diya n ye yɛrɛ o bɛ diya i denkɛ yɛrɛ ne ba dɔrɔmɛ 70 bamananw tun bɛ tɔgɔ dɔ wele 70 la fɔlɔ ne bɛ fɛ k'o tɔgɔ fɔ n ye de ne ba 70 na n y'a dɔn ne ba i parili kɔni ka di i ye n parili ka di n ye kɛ mais nin yɔrɔ la fɔlɔ n m'a faamuya fɔlɔ nka a bɛ ɲɛ ala ka cɛ wɛrɛ yira n na i ni faraji a jala n ye madame bɛ so in kɔnɔ awɔ a bɛ yen ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di i ma k'e ka taa di madame ma so ye
e ko fɛn bi diya e ka sago ka di ayi a bɛ diya n ye dɔrɔmɛ 70 bamanankan na i ti ɲama k'o fɔ yan dɔrɔmɛ 70 bamanankan na caman t'o dɔn ka tɛmɛ 70 kan o tuma i ti fɛ maramu ka pari ya awɔ n bɛ fɛ ka pari mais n ka jateminɛ ma se yɔrɔ ma fɔlɔ to ala ka sɛ wɛrɛ yira n na i ni baraji ha merci karamɔgɔkɛ ni ce ma an ce n y'a dɔn basi foyi t'i la foyi tɛ n na ni ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di e ma k'e ka taa di kɔmuso ma so yen e ko fɛn bi diya e ye k'o bɔ di a tiɲɛ yɛrɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ dɔrɔmɛ 70 bamanankan na i ti ɲama k'o fɔ yan dɔrɔmɛ 70 bamanankan na o ye dɛbɛ ni ta de dɛbɛ ni ta dɛbɛ ani ta i ye dɔ kɛ dɛbɛ ni ta o ye 50 ye nka a bɛ ɲɛ sa ala ka sɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji ha merci ne ba i ni ce nse ni ce n y'a dɔn basi foyi t'i la baasi foyi tɛ n na ne ba ni ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na kɛ k'a di e ma e k'i para la n y'a dɔn o bɛ diya ye kosɛbɛ diya n ye kojugu awɔ dɔrɔmɛ 70 bamanankan na i ti ɲama ye k'o fɔ yan dɔrɔmɛ 70 bamanankan na dasi 70 dasi 70 dasi 70 nin fana y'a dɔ ye don o don tulo bɛ taa kalanso nin na kɛ bamanankan wɛrɛ a na ɲɛ sa han ala ka sɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji han merci karamɔgɔkɛ ni ce a ni ce basi foyi t'i la alhamdulillah basi tɛ n na ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a di e ma k'e ka taa di kɔmuso ma so yen ɲɛ dɔ a bɛ diya ye a bɛ diya n ye a bɛ diya n ye merci dɔrɔmɛ 70 bamanankan na fɔlɔ bamananw tun bɛ tɔgɔ dɔ wele 70 la ne bɛ fɛ ko o de ɲɛfɔ n ye dɔrɔmɛ 70 karamɔgɔkɛ a ma bɛn se ma dɛ awɔ o tuma i ti fɛ maramu ka bari ya non a ka di n ye parce que n'a y'a sɔrɔ nisɔndiyaba de don a ma fɛn min b'ale nisɔndiya a ka di ne ye k'olu de k'a ye awɔ mais malheureusement ni question ne bɛ se k'a fɔ a jaabi tɛ ne bolo awɔ merci ala ka sɛ wɛrɛ yira an na i ni baraji han a diyala n ye ayiwa an balimaw an bɔra ka min kɛ jalakɔrɔjina lamini na aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka o ye sisan ɲininkali tun ye 3 ye ɲininkali kelen o kelen ni a jaabila chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na an b'o kɛ ko o tigilamɔgɔ la nisɔndiya kosɛbɛ an y'a fɔ aw ye maa min ye an dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ o de ye Musa Danbɛlɛ bijouterie Musa Danbɛlɛ a bɛ feere kɛ suguba kɔnɔ Musa ka donbolo tun bɛ an bolo an b'o di an balimaw ma k'u la nisɔndiya kosɛbɛ ɲininkali fɔlɔfɔlɔ dɔrɔmɛ 70 bamanankan na a ma sɔrɔ an t'o jaabi fɔ aw ye dɔrɔmɛ 80 bamanankan na a fana ma sɔrɔ an t'o fana jaabi fɔ aw ye fo ka taa se 90 ma a fana ma sɔrɔ an t'o jaabi fɔ aw ye ayiwa an balimaw n'ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ an bɛ nin ɲininkali kelen de ta ka taa hali quartier wɛrɛw la k'an balimaw la nisɔndiya ala ka siɲɛ wɛrɛ yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalam